Ko mɔgɔ dɔ de ko a ko ale ka ale ko a ka muso ma ko i ka idda daminɛna bi, donc k'o bɛ kɛ furusa ye wa? Bon, u b'a fɔ ninnu ma alikinayatu. I ko i ka muso ma taa i ka faso kɔnɔ, i ka i dasigi kɛ, u b'a fɔ ninnu ma kinayati. I bɛ ɲininka i ka ŋaniya la. E ko a b'a ka i dasigi kɛ, i laɲini ye mun ye? I bɛ kuma de. A laɲini ye de k'a ka i dasigi kɛ, laɲini ye de n y'a bila, ou bien a k'a ka i dasigi kɛ, laɲini ye de n y'a bagabaga de pour a ka ko min na a k'a dabila. Wala nin bɛ kɔnti i ka ŋaniya de kan. U b'a fɔ nin de ma alikinayatu. Ninnu tɛ kɛ bilali ye fɔlɔ, an b'i ɲininka i ka ŋaniya de la. N'i ko i ka i dasigi kɛ, muso b'i ɲininka i ka ŋaniya la. Ah, i dasigi, ou bien muso ka mɔgɔ b'i ɲininka, e ko a kɛ a ka i dasigi, n ka ŋaniya ye mun ye? I b'o fɔ dɛ. N ŋaniya ye n y'a bila de, a bɛ kɛ bilali, a b'a ka i dasigi kɛ. Ah, ou bien n ŋaniya ye ne ye nin fɔ pour k'a bagabaga de. N'i ka ŋaniya i y'a kɛ min ye, a bɛ kɛ o ye. Ahan.